nin ye an ka podcast sen naani ko 70 ye min bɛ lase Banema Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi alamisa avril kalo tile 3 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Zaburu kitabu la. Zaburu kitabu 103 a verset 2. O bɛ a fɔ an ye ko ne dusu i ka barika da matigi ye, i kana ɲinɛ a ka koɲuman kɛlen si kɔ. Nin verset bɛ an hakili jigi ko ka wale ɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Ala ma, o nafa ka bon kosɛbɛ. Tuma caman an bɛ an hakiliw bɛɛ ta ka miiri an ka gwɛlɛyaw la, ko gɛlɛn minnu bɛ jɔ an ɲɛkɔrɔ, fo ka ɲina ka barika da ani ka Ala ka dubaw lakodɔn. An ye o minnu cɛtigɛ ni Ala ye an na ɲɛnamaya la. Don o don Ala bɛ an fa ni a ka kanuya ye, ni a ka nɛɛma ani a ka kantigiya ye. An ka waati ta ka an hakili jigi o kow la, ka barika da Ala ye a ye o ko minnu kɛ an ye. Jijali ye nin ye ko bi i ka waati dɔ ta walasa ka kɛlɛbolo matigi tanu ani k'a ka koɲuman kɛlenw olu kofɔ i ka ɲɛnamaya la. Dusukun min bɛ wale ɲuman dɔnli kɛ, o bɛ duba caman sama ka ɲɛsin a yɛrɛ ma. Bi tile ka fa tanulikanw ani barikadalikanw na. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.